Sɔgɔma joona fɛ, sogo bɛɛ y'i kunda ɲɔgɔndanyɔrɔ in kan. U taara korokara labɛnnen sɔrɔ, a dalenba don a yɛrɛ la, wa nisɔndiya ni muɲamuɲa b'a ɲɛ kan. I sabali, a fɔ an ye, i bɛna sonsanninba dan cogo jumɛn? A ka yɛrɛ bonya ni a bɛ jɔ bɛɛ lajɛlen na, o de kama ne bɛna nin sebaaya nin sɔrɔ sonsanninba kan, sabula yɛrɛ bonya man ɲi. O kɔfɛ sɔɔni, sogow ɲɛ bɛ sonsanninba natɔ la n'a ka yɛrɛ bonya, karɔti dɔ b'a tɛgɛ kɔnɔ. Ayiwa, an ka boli, hali ne yɛrɛ ma daraka dun, nka an ka boli. O kɛlen, korokara ni sonsanninba, u nan'u jɔ ligne na, u bɛna boli daminɛ. Ayiwa, a bɛna boli daminɛ, fini bilenman dɔ bɛ kungo kun na, ni mun sera mun ɲɛ, o tigi gagnera. O kɛlen na, arbitre k'u ma kelen, fila, saba, hop, a ye boli daminɛ. Sonsanba ni kalaman taara, korokara y'a ka tɔgɔma daminɛ. Aa, sonsanba ni dafalen taara, ala nɔ tigɛ ye. Ee, kungo kɔnɔ sogow kɔni jɔlen bɛ k'a lajɛ, u dalen t'a la fiyewu ko korokara bɛ fɛn. Sonsanba, a mɛnna boli la, a y'a jɔ ka kɔfilɛ, a ɲɛ tɛ korokara la. Ee, korokara bɛ tila boli la bi fo su fɛ. O ɲuman ye mun ye? I tɔ n k'an sigi an kan ka karɔti ɲimiba. Tuma min na sonsanba a tilara ka karɔti dun na, a y'a kɔfilɛ, a ɲɛ bɛ korokara la fo yɔrɔ jan. Sonsanba nisɔndiyabagatɔ wulila, a ye boli daminɛ kosɛbɛ fo ka taa masurunya gaɲɛ kɛ yɔrɔ yɛrɛ la. N ye daraka dun, sunɔgɔ dɔɔnin yɛrɛ bɛ n ɲɛ la. I tɔ n ka n sigi ni yirisuma in kɔrɔ ka dɔɔnin sunɔgɔ. Sonsanba hakili latigɛlen kun don gaɲɛ la, a sunɔgɔra yiri kɔrɔ. Korokara tun bɛ ka taga dɔɔnin dɔɔnin, a dalen kun don a yɛrɛ la, a tigɛlen kun t'a yɛrɛ la fiyewu. Korokara nana se sonsanba ma ka sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ gwanin na. Sunɔgɔ kɛlen don k'a t'a bolo kosɛbɛ. Korokara tɛmɛnen, waati jan tɛmɛnen kɔfɛ, a ɲɛ tɛ korokara la fan si. Ee, korokara tɛ fan si, a bɛ sɔrɔ a dɛsɛra de koyi. Ayiwa, ne bɛna n ka boli tɔ lase. O kɛlen na sa, sonsanba a wulila, a bɛ boli dɔɔni dɔɔni a fɛrɛ ma. A tor'o la, a balila ka korokara y'a ɲɛfɛ. A y'o ye mun kɛ, o kɛra dabalibankoba y'a fɛ. O la, a y'i teliya a ka teliya bɛɛ lajɛlen na, nka a ma se ka korokara dan. Ɛɛ, korokara ganyara ka ban. A y'a sɔrɔ sogo tɔw bɛ yen nɔ, u bɛ ka korokara filɛ. U nisɔndiyabagatɔ sa, u ye korokara ta, u y'a fili fili sanfɛ, sabula ale de kɛra sebagaya tigi ye. Sonsanba dɛnnen tora kɛrɛfɛ. Korokara y'i gɛrɛ a la ka i magɛrɛ sonsanba la, a ko: Salatigi sonsanba, ka jɔ mɔgɔw la ale ni kafa ni yada, o ye kojuguba de ye. Kana jɔ mɔgɔw la bilen dɛ, kana jɔ fɛnw na bilen, i y'a mɛn? Awɔ, n y'a mɛn. E, ne ma i gaɲɛ k'a fɔ ne bɛ se, ne ka teli ka tɛmɛ i kan dɛ, nka ne kɔni ye fɛn kɛ n ka kan ka mun kɛ de. Yɛrɛ bonya ni kafa ale ni jɔ mɔgɔ la, ne bɛn'o dabila. Awa, ne bɛna taga, ne ka yɔrɔ ka jan, k'an bɛn. O kɛlen na, korokara nisɔndiyabagatɔ taara. Aa, ne ye walanda ɲɛnama sɔrɔ nin ye dɛ. Ayiwa, depuis o kɛra, sonsanba y'a yɛrɛ bɛn kungo kɔnɔ sogo tɔ bɛɛ ma. A kun bɛ waso min kɛ, a y'o bɛɛ dabila. Aa, nin kɛra walanda ɲɛnama. Fila de bɛ sɔrɔ nin jajuru in na, o de ye: mɔgɔ mana da i yɛrɛ la cogo cogo, i kana i yɛrɛ bonya mɔgɔ tɔw ma. Wa i mana fɛngɛ cogo cogo, i ka kan ka mun kɛ, i k'i seko kɛ. Korokaraw de yira o la. Ni ninnu ja ninnu ka d'aw ye, a y'aw abonné. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛna ja wɛrɛw labɛn ka na.